أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مالين ديتي أن مسو دمسي أن ما قربا أو بلاجلي أو نيانكما تزور أو بالما كنا ودعنا أو دعاء مون يا ساتقول أنك فول بي مالين دوم بلاجلي وكتب مني كوكابوي كافو مالين دوم بلاجلي كاكون كرا فما فما من دو نيانكوا فما تيكو دكون تيالي نرامو يا فادلي جماعة balima o ko temene ko abo aw balma ke ba faka video kungurun do ke bituguni ni ala jara ala ye bon ma faka nga video boli suze flaka suze fla nango ko hakina fla o hakina fla ma faka ndado ala ka don fo malinyo ye comme toujours ndella ka fo mama bisiki ka miri malikola ka fo ko malika nyeta ko ibi hamala ibi jorala iba nyenyi ni fana faso bi se ka tanye to mina iseko emi ni ba ke malikola ma fe ka bi neni o tigila mo ka sigi ka manzala faso kanu be mama la o ko tamane ko ka boyi ka faye nga suze folo folo ma fe ka laje anga president boli min kala arabi saudi ko sayna komi a watini ay watini bo me mun ya to nama konga kumaka komi aba kalama facebook sanfɛ la a kun nege bo me akan bagaw la munu me information yina sanfɛ ka sababu kɛ i mana yɛlɛ facebook sanfɛ information minnu bɛ a tɛ video filɛ jado mɔgɔ la quoi parce que ni ma kuma ɲɛnama sɔrɔ ka lamɛn video kɔnɔna la a bɛ hali ni kuma ɲɛnama débat ɲɛnama bɛ video kɔnɔna la yen nɔ i b'a sɔrɔ i mana fɔlɔ ka video fɔlɔ sabanan naaninan i tɛ kuma ɲɛnama sɔrɔ a bɛ video filɛ nege bɔ a filɛbagaw la quoi o kɔnɔna la an b'a fɛ ka kuma fana n ka sujet filanan o ye i n'a fɔ an b'a fɔ ko an ka jamana filanan parce que ne ye mun miiri ani ne yɛrɛ ka hakilina ye fɛn dɔ ye a bɛ komi i n'a fɔ mali ye jamana fila de ye jamana fila an b'a fɔ sabanan o ma reconnue mais jamana fila de reconnaît don mali ye jamana fila de ye n b'a fɛ hakilimaw k'a faamu k'a fɔ ko mali ye jamana fila ye mali jamana fɔlɔ fɔlɔ n'an k'o ma ko maliba mun bɔra mandela kɔni a filanan o ye faransi ye hakilimaw an ka ɲɔgɔn lamɛn munna ne ko n ko mali ka jamana filanan ye faransi ye parce que malien denw mi hami faransi kungo la ka tɛmɛ hali mali yɛrɛ kan hakilimaw k'a faamu ni kuma fɔra a bi bɛɛ ta mais bɛɛ ko tɛ sujet sabanan an bɛ se ka dɔɔni fara kan k'a fɔ jeunesse ka video mun an y'a bɔ k'a fɔ ko jeunesse kan'i sigi k'a fɔ karisa mana na o bi jamana taa ɲɛ karisa mana na o bi jamana taa ɲɛ k'a fɔ ni jeunesse yɛrɛ tɛ mali tɛ se ka taa ɲɛ jeunesse ka wuli ka kɛ président ye o ko tɛ dɛ jeunesse ka wuli ka bolodan sen kan k'o dabila ka wuli ka baara k'a yɛrɛ ye a faso kɔnɔ c'est à dire k'i sigi ko ni nin diplôme tɛ ou bien ni nin baara tɛ n tɛ fɛn kɛ n yɛrɛ ye jeunesse k'o dabila ka wuli ka dɔ k'a yɛrɛ ye ka banifanin dabila ani guloba min ni c'est à dire quoi dɔrɔkoba min ni concert ba fu ni dabila ka dɔ k'u yɛrɛ ye quoi sujet sabanan bɛna boli o kan n bɛna kuma o kan ni temps ye labɔ kɛ n balimaw yanni n ka don n ka kuma kɔnɔ n b'a daminɛ ni anw ka président ka tagali min kɛra arabi saudi yanni n ka don o kɔnɔ n b'a fɔ fana an ka président kɔrɔ Musa Tarawele a ye kuma dɔ fɔ maliyɛnw ma a bɛ maliyɛnw tɔɔrɔ mais tɔgɔla bɛna segin a kan bi k'a fɔ ko ti maliyɛn tɔɔrɔ c'est à dire quoi i bi maliyɛn faga k'a ba neni k'a fa neni quoi k'a ka dugu ci k'a ka jamana ci mais a t'a tɔɔrɔ a bɛ kule dɛ an bɛ kule ka k'a bɛɛ fɔ mais a t'an tɔɔrɔ quoi n balimaw munna ko a t'an tɔɔrɔ Musa Tarawele y'a ta fɔ a bɛ se ka kɛ minnu y'a lamɛn a ye kɔrɔ dɔ fɔ a la mais ne bɛna fɔ kun jumɛn na ko ti maliyɛn tɔɔrɔ n bɛna kɔrɔ dɔ de fɔ a la munna ko ti maliyɛn tɔɔrɔ ni ko kɛra maliyɛn la n'a ye mɔgɔ tɔɔrɔ i bɛ fɛɛrɛ de kɛ a ɲɔgɔn wɛrɛ kan'i sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ a y'i tɔɔrɔ quoi a ɲɔgɔn wɛrɛ kan'i sɔrɔ cogo min na i bɛ na n'o plan ye ko c'est à dire quoi k'o baara kɛ pour que mun y'i sɔrɔ n'a y'i tɔɔrɔ a ɲɔgɔn wɛrɛ kan'i sɔrɔ mais diɲɛlatigɛ ko o ko mali kɔnɔ mun bɛ ka kɛ maliyɛn la bi an bɛ degun min kɔnɔ bi maliyɛn ma plan si ta k'a fɔ ko wayi ko an ka nin kɛ ka nin kunbɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ kana sɔrɔ nin degun min b'an kan n balimaw anw ka président bɔli min kɛra mon président Ibrahim Boubacar Keita excellence a bɔra mun kɛra arabi saudi ne tun b'a fɛ ka kuma ka débat waati mais n y'a fɔ ka tɛmɛ n ko mun y'a retardé o ye kuma ɲɛnama kun tɛ facebook sanfɛ n'i ka débat ɲɛnama bila facebook sanfɛ a b'a filɛ ni nege bɔ mɔgɔw la parce que u tɛ kuma ɲɛnama sɔrɔ video kɔnɔna la quoi n balimaw an y'a fɔ ka tɛmɛ ko saraka deli n'a ma dɔ bɔ c'est à dire dɔ fara gɛlɛya quoi a ti fɛn fara gɛlɛya kan quoi k'a fɔ a ye k'a fɔ an ka président bɔra arabi saudi mais yan'a ka taga an bɛ kuma o kan fɔlɔ yan'ale ka taa ale taara k'a sɔrɔ hakili la gɛlɛya caman bɛ mali kɔnɔ yen nɔ
mais ami kelen ta dɔrɔn a taara k'a sɔrɔ jɔgɔtɔrɔw ka gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ yen nɔ olu tun bɛ grève la u tilala grève la même pas quelques jours ale taara Arabie Saoudite a taara kun ma an t'o dɔn mais hakili la a taara saraka deli la ko dɛmɛ ɲini o saraka deli a taara o la a ye saraka fana sɔrɔ hakili la n'u ka ɲɛmaa u ka jamanatigi u ye layidu dɔw ta ɲɔgɔn ye k'a bɛna dɛmɛ dɔw kɛ Mali ye hakili la a ye projet minnu fɔ hakilimaw sigira ka miiri a ye projet minnu fɔ u kan k'u yɛrɛ ɲininka est ce que nin projet a nafa bɛ Mali kan wa a nafa tɛ Mali kan Malimaw ne hakili la an ka ɲɛmaa taali min kɛra yen nɔ a ka projet fɔlɔ kan ka kɛ fɛn fɔlɔ min ye o tun ye ka fɛɛrɛ ɲini c'est à dire Mali ka santé ko la ne ka faamuya la quoi Mali ka santé ko la o gɛlɛya mun man kan ka fɛɛrɛ kɛ ka matériel ɲini ka di jɔgɔtɔrɔw ma ka fɛɛrɛ kɛ ka jɔgɔtɔrɔw mago bɛ fɛn min na k'a ɲini ka d'u ma fantandenw ka bɔ sa don o don sa fu la k'a sababu kɛ furako ni matériel ko ye jamana kɔnɔ mais an ka jamanatigi taara projet minnu fɔra ko Arabie Saoudite bɛn'o kɛ Mali ye ne ma o mɛn a la an ka président bɛ sigi waati min na a ye layidu dɔ de ta Mali ye k'a fɔ ko a bɛna 200 000 employés créer Mali kɔnɔ n'o ye ka maa 200,000 ka baara d'o ma jeunesse la mais ne ma projet mɛn a la k'a fɔ projet bɛna créer Mali kɔnɔ mun bɛ se ka dɔ bɔ aventurier la hali ni dɔ ma bɔ aventurier la minnu sigilen bɛ jamana kɔnɔ n'u tɛ baara la ka se ka baara créer maa 1000 maa 2000 maa 500 maa 200 bɛ se ka baara kɛ projet min na ne m'o projet mɛn a la gɛdɔrɔnda minnu ni aéroport ko minnu fɔla nin ye ne kan t'olu ma o tɛ projet o bɛ daminɛ de a bɛ laban de mais projet jumɛn bɛ yen mun bɛ se ka Mali taa ɲɛ sini ne m'o mɛn a la donc o mɛn o surunya k'a fɔ maliyɛnw ye quoi IBK tɛ dɛ hali ni diɲɛ président wɛrɛ nana Mali kɔnɔ an yɛrɛ hakili bɛ mun na e hakili bɛ mun na ne hakili bɛ mun na hali n'o nana Mali kɔnɔ ni Mali ma kun ni a yɛrɛ ye quoi ka saraka deli dabila c'est à dire quoi tubabu bɛ saraka min di anw ma arabu bɛ saraka min di anw ma ko dɛmɛ tɛ quoi hakilimaw k'a fɔ minnu kalala minnu ye diɲɛ yaala o k'a bila u kunna k'a fɔ tubabu tɛ dɔrɔmɛ kelen di maa ma hali santomo di maa ma n'a ma b'i kun dɔrɔmɛ 2 dɔrɔmɛ kelen n'a y'a di kun a b'a b'i ma dɔrɔmɛ 3 quoi arabu tɛ fɛn di maa ma n'a ma b'i kun quoi donc ni anw ka ɲɛmaaw ma fara saraka deli la diɲɛ yaala la ko dɛmɛ ɲini quoi n'a ma dɔ fara Mali ka halaki kan a tɛ Mali taa ɲɛ m'o kuma surunya ye dɔrɔn ka hakilimaw bila u k'u yɛrɛ juger k'a fɔ Mali ka indépendance ta ni san cɛ 1960 san cɛ ɲinɛ y'a san 50 an b'a fɔ san 50 ani san joli an b'a fɔ san 7 an b'o de la bi mais o kɔnɔna la kabi Ala ye diɲɛ san o san da dɛmɛ mun bɛ kɛ Mali a tɛ kɛ diɲɛ dugukolo si ye ne ka denmisɛnya kɔnɔ jamana nin ye nin miliyari hakɛ di Mali ma jamana nin ye miliyari hakɛ di Mali ma ne bɛ mun mɛn a la n ma deli k'a mɛn diɲɛ jamana si kɔnɔ mais est ce que a bɛ ka dɔ bɔ an ka gɛlɛya la wa hakilimaw k'u yɛrɛ juger o la donc ni maliyɛn den yɛrɛ ma kun n'a yɛrɛ ye an ka gɛlɛya tɛ ban quoi n bɛ président ta bila yen a filanan ni ko n ko tɛ maliyɛn dimi n k'an ka jamana filanan n bɛna kuma o kan n'o ye Faransi ka élection ko ye k'a yira maliyɛn denw na minnu bɛ kɔfɛ minnu bɛ jamana kɔnɔ yen nɔ k'a fɔ ko anw y'an kunkolo kalaya Faransi ka élection surunyalen kɔnɔna la k'a fɔ ko Marine Le Pen ka ɲi Macron ka ɲi mais n balimakɛ est ce que Marine Le Pen a bɛna sigi Mali kunna wa Macron bɛna sigi Mali kunna wa donc n'i ko hali n'a ma sigi Mali kunna ko n'a sigira Faransi kunna hakilina min b'a la ko n'o kɛra ko anw ka gɛlɛya mun man kan ni Faransi dagalen m'anw kunna yen nɔ ko a bɛna dɔ b'o la ou bien a bɛna Faransiw retirer ka bɔ an fɛ yen nɔ k'an bɛ k'an yɛrɛ ta ye an ka jamana bɛ lafiya mais e bila k'i yɛrɛ juger minnu hakilina don k'olu bila k'u yɛrɛ juger k'a fɔ Macron sigilen a ye débat mun c'est à dire a gagné quoi a ma sigi fɔlɔ quoi mais a ye débat minnu kɛ quoi n'i y'a sɔrɔ o débat ninnu kɔnɔna la n'a bɛ Mali ka balaw juguya n'a bɛ fɛn bɔ a la i k'i yɛrɛ juger o la ni e ma se k'i yɛrɛ juger ne hakilina ye min ye ne bɛ mun fɔ o la maliyɛnw k'a bila u kunna Macron sigilen Le Pen sigilen mais comme Le Pen binna Macron sigilen Macron nanen Mali kɔnɔ a ye débat mun kɛ k'a bɛna Faransaw la nin ka c'est à dire quoi o ye sira min tigɛ dɛ ale b'o suit fo ka taa o sira s'a dan na donc an k'an bila an kun na k'a fɔ an y'an kunkolo kalaya ka Facebook fan bɛɛ fa dubawukɛw ni sarakabɔw la ko Macron ka gagner Macron ka gagner ni a hɛrɛ tɛ se Mali ma Malimakɛ e hakilina ye mun ye ne kan t'o ma dɛ ne ka sigi ka miiri kɔnɔ quoi a hɛrɛ tɛ se Mali ma n'a balaw ma se Mali ma a hɛrɛ tɛ se Mali ma quoi donc n b'a fɛ ka mun fɔ maliyɛnw ye yanni an k'an kunkolo kalaya yanni an k'an kunkolo kalaya wale jamanaw ka wete ko ni wale jamanaw ka président ko la quoi an k'an ka fɛɛrɛ de kɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ anw bɛ lahala min kɔnɔ bi anw bɛna président jumɛn sɔrɔ anw bɛna fasoden jumɛn sɔrɔ faso kanu bɛ mun na fantandenw hami bɛ mun na jamana hami bɛ mun na mun bɛ se ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ o de kɛ an ka miiri o la k'an yɛrɛ hakili jagabɔ k'an yɛrɛ bila k'an yɛrɛ juger k'an kan ka jɔn ne ta aw yɛrɛ ko 2018 o 2018 a dun sera ka ban parce que an sera san kilankɛ donc an bɛna se san kilankɛ la ka ban yanni i ka wuli k'i kunkolo kalaya o la yanni i ka taa i kunkolo kalaya wale kunkolo kɔnɔ i b'i ka jamana de ta jɔyɔrɔ fɔlɔ
ni klalo la kuma na bi soro ki nye bo do were tala kwa anya kungolo kale o la kan sigi kan blate donc o hak mo mo nganga gagner ni ala ka jen o gagner na donc anga sigi ka kolaje an kana kungolo kala wale kungola ka nyina iyere ka kungo kwa o kuma surumani mo mo kungo ko makoro gagner na anga sigi ka laje na ma do fara malika balo ka ti fembo ala ko to kola de côté parce que anga blanc kuna ça dit porosité na ma ko fem ma ko produit de te France pour me se ka France takanye quoi ni Afrique te quoi produit te France pour présidentina Afrique France kuna quoi ka fo ko obina africain ka yere ma horonya du ma ko o présidentina France kono ni yake adi ti sanglais soro France kuna sanglais ta soro ni ya soro parce que France bita diken la di donc anga blanc kuna dien président o président na kabna Afrique bon no kola we kanga ile panaji dama yere mo horonya dama o time France kuna donc Macron mina a halaki ko ati here la si Afrique ma quoi ne bi day no munun ko ka bi gagna donc ku ni che oni barajo ka président flana gagna no malien we Afrique bedo mais ne bi puma malika parce que moi je suis un malien donc o ko fait tuguni ka klaka puma Mali Genesi mena tuguni ko min kunye video kungurun doke ka puma Genesi ka mena video ni tola ba video ni puma ba nye hakimo black ko yere juger mais video tobi ne ba fa ka fo Mali Genesi ne ko an me kule jume ne la ko tout sauf que ibeka anga nyogo nyini ngala ba ko febe fo ibeka o ebe puma ka e Facebook ni wasa o sambe ko 2018 mais ne be nyini ngali ke Mali Genesi la e hakili be joni na malimake malimamuso ka fo ko 2018 Mali Genesi la ko e bina joni ta ko kika président Genesi kono e bi joni do e hakili bi joni na mi nyini ngala o fo nyana taba ibi yere juger o la no Mali Genesi e hakili be ali ere mu be ki miri ko Genesi do ka ke Mali président al ni esila Mali kuna bi Genesi be ka miri e ou be ne walma ale e hakili bala ko Mali Genesi comportement mauna ni ebi ko al ni Mali fanga daw ma kan musa ka maradi an se ka maro parce que Mali Genesi blante an mo ka amba fo fem mako sadi quoi tabulo ka ube hakili na walma miria ne ka jati minana de ka fo ko mu mese ka Mali takanye ne to la jien kono ne to la Genesi Mali Genesi la quoi mal make I kana dimi I yere ma ka fo ko to la kungolo chene do kungolo chente quoi ebe muna Facebook sanve kuma funi nebe muna wasa sanve kuma funi telegram sanve site sanve réseaux sociaux ere sanve sa e hakila ko de bi Mali jowa ame kungolo kala ya mini sadi quoi perem ni bani fane na Facebook sanve o ti Mali jo quoi ibi miri dien jamana la dugukolo sanve ka fo ko o jamana taranye malma ke e mun kala le no ikisigi miri ataranye to kodi e mun kalale no e mun ye dien yala e mun ye sisoro doni malma ke dien yala ube I kala na ye histoire do jelu munu me histoire do angolu nyini ka e ki yere nyini ka ba jamana iriza munu me dien kono pe iriza munu me dien kono o jamana o taranye to kodi e ne be muna ote bani faneni ni te kwa e réseaux sociaux sanvela kuma chama funne te kwa a jamana o jamana ne ka famia la ne mu me doni bagola ni mu me kala mago ni munu yala la ni jeli munu me o siwar do kwa jamana te dugo kolo sanve ki bi tanye ka soro ima kuni I yere di kwa dorome kele ni sewa kuni odi ni ma kuni yere kwa sadi ka wuli I yere far kolo fangana ka barake I yere ka dien saraka ko sadi ka dien ndaro ba foto ko na kwa girebu wari ko de ka kuni I yere di ka wuli ka barake I yere bara jume e de bodo I ka faso ka nyeta ka ni ma kuni yere ka ki yere fe I bolo fen I be fe mu sene I fe ni no I be fe mu gla I fe ni se ka gla ni ki fe ma shima na ni gla ni e dien kono be a nyi ni di e mu nyi ni ko mu mi ka jamana bonno ko la Mali Genesi chokoroba nunu olu be saya glanda la déjà quoi olu seru joyoro la déjà olu te miri foi la bele olu be miri doronde am yorom na ko mi bi olu bi lahara jor la quoi kani yere nege chokoroba nunu dayoro de jor la quoi olu nyente e ka jamana la bele olu nyente yere la bele quoi donc e kani sigi ka fo ko ni 2018 sera ou ni 2023 sera ko ça dit quoi fanga ka mine chokoroba nunu na quoi ni fanga mine na chokoroba nunu na ne o de fo Mali Genesi be comportement ma an bane no do bara ma kan sigi ka ke dabaya kan fo ni globa mini concert ba fou ni de quoi donc quand to toko de la quoi Mali ka nyeta ka solution de ta la quoi nyeta kelem ne be de fo Mali de ningo Mali de aw de ko Genesi tokoroba nu amese olu black refe folo olu ne an kungolo de me amolu de kerefe na folo quoi
nango ko olu ka wuli ka boyi fani ka plan ne yira an yɛrɛ ye ou bien an ka sira dɔ de ta sira mun bɛ se ka olu ka sira ni kɔ sago kan mais anw mɛ sira o sira ka bi ça dit quoi n'a ma olu ta segin kɔ a t'olu ta taga ɲɛ quoi donc tembo surunya kama mɛ video ni bila ya ta fɔlɔ k'a fɔ Mali jeunesse n'a o de ko fanga ka di aw ye ko Mali jɔli ka di aw ye a ye wuli ka baara kɛ i yɛrɛ ye ka bani fane ni dɔrɔku ta ni concert ba fu ni dabila ka dɔ kɛ i yɛrɛ ye o de bɛ se k'i ka faso taa ɲɛ an b'a fɔ kuma na an tɛmɛsira ɲinina de don n'an donna mun gase la an bɛ hakɛto ɲini o fɛ ko aw salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu ni Mali tɛ foyi tɛ yen tɔgɔla de ko tɛ wa salamu alaikum a k'an bɛn waati wɛrɛ